Anche an yatuma ayo bismillah wa kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ye araba ye février kalo tile 25 san 2026 aw ka ko kan kibaru ni wagati selen foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da u tulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ. Ka sababu yɛrɛ kɛ kɛlɛba min yɛrɛ bɛ Sudan jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka lakanabaliya ba yɛrɛ de bila Sudan jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O yɛrɛ de la Chad jamana y'a yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ faratimaba yɛrɛ de olu yɛrɛ fana ka jamana yɛrɛ ma k'a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fana ye ni ka na lakanabaliya yɛrɛ fana olu ka jamana kɔnɔna na. O ko hukumu yɛrɛ de la Chad autorité maaw yɛrɛ a décidé k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛna u ka frontière yɛrɛ datugu waati dɔ yɛrɛ kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ lakanabaliya yɛrɛ o kana se olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na fiyewu. Chad gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ k'olu ka frontière datuguli ko yɛrɛ kɔni tɛna dayɛlɛ fo ordre kura yɛrɛ la wa u ye nin communiqué yɛrɛ cari février kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 communiqué yɛrɛ cari la u ka jamana ministère de la communication maaw yɛrɛ de fɛ u ye nin communiqué yɛrɛ cari wagati min yɛrɛ la o wagati yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ bɛ kɛ Sudan jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko kɛlɛ dɔ yɛrɛ ye olu ka frontière yɛrɛ tɛmɛni ka na olu yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ bɛ ka kɛ jɔrɔnakoba yɛrɛ olu bolo o yɛrɛ de kosɔn olu yɛrɛ nin décision ba yɛrɛ ta. Chad autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ bamajɔlen maa minnu yɛrɛ bɛ Sudan jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko donna olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na siɲɛ caman u ni Chad jamana frontière yɛrɛ cɛ. Chad autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu ka décision min yɛrɛ filɛ nin ye ka ta k'olu y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa kɛlɛ min yɛrɛ bɛ Sudan jamana yɛrɛ kɔnɔna na o kana se ka don olu ka jamana kɔnɔna na fewu wa k'olu ka laɲini yɛrɛ fana de ye k'u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lakana ale ni Sudan jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ fana bolila ka bɔ Sudan jamana kɔnɔna na ni ka n'u dogo olu ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na k'olu ka laɲini yɛrɛ de ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen bila lakana kɔnɔna na wa fɛn min yɛrɛ u ka jamana basigi yɛrɛ fana u bɛ fɛ k'o yɛrɛ fana lakana kosɛbɛ. Chad autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka frontière bɛɛ lajɛlen yɛrɛ datugura wale min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ maa si yɛrɛ tɛ se ka bɔ Sudan jamana kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛna Chad jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'i bɛna feere la walima fɛn wɛrɛ yɛrɛ la. U y'a yira k'a fɔ ko exception yɛrɛ bɛ olu ka ko in yɛrɛ la ko maa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ frontière ninnu yɛrɛ fɛ ni ka don olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na misaliya yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko banabagatɔ walima urgence ko min yɛrɛ kɔni mana kɛ Sudan jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ se ka yamaruya yɛrɛ di olu ka don u ka jamana kɔnɔ ko nka ko walasa olu yɛrɛ fana ka se ka don olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na fo ni autorisation yɛrɛ fana de dira olu ma. Chad autorité maaw bɛ bɔ ni ka décision yɛrɛ kɛ wagati min yɛrɛ la ko y'a sɔrɔ gɛlɛyaba yɛrɛ fana dɔ tun bɛ Chad jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko san 2025 décembre kalo wagati yɛrɛ la Chad ministère des affaires étrangères maaw yɛrɛ kun ye Sudan jamana ONG maaw ka kuma dɔw ye rejeté min na o ONG maa ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ min na Sudan ka o ONG maa ninnu yɛrɛ Chad autorité maaw yɛrɛ saisi cour pénal international yɛrɛ la ka d'a kan u ye Chad jamana yɛrɛ jalaki k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ bɛ ka kɛ Sudan jamana yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ ka kɛ Sudan jamana fintigilakaw ale ni force de soutien rapide maaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen responsabilité yɛrɛ bɛ ka bɔ Chad jamana yɛrɛ de kɔnɔna na min ye Chad autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni o kuma yɛrɛ de ye rejeté min ye Chad jamana yɛrɛ olu yɛrɛ o kuma yɛrɛ ye rejeté ni dimi yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko kuma minnu yɛrɛ filɛ nin ye ka fɔ olu yɛrɛ ma ko kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye. Chad jamana ka porte parole dɔ ni ale bɛ wele ko Ibrahimi Adami Mashma Chad gouvernement tɔgɔ yɛrɛ la ale yɛrɛ communiqué dɔ yɛrɛ cari o ko in yɛrɛ la ale yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'u filɛ nin ka kuma min yɛrɛ fɔ Chad jamana yɛrɛ ma ko kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye wa k'u ye nin accusation minnu yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Chad jamana yɛrɛ ma k'u ye nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ k'a sababu yɛrɛ kɛ politique ko yɛrɛ de ye. Chad autorité maaw yɛrɛ y'a yira k'olu yɛrɛ ye victime yɛrɛ de ye Sudan jamana ka ko ninnu yɛrɛ la ka d'a kan ko kabini Sudan jamana kɛlɛ yɛrɛ daminɛ la kabini san 2023 wagati ko min yɛrɛ Sudan jamana kɔnɔdenw yɛrɛ k'olu caman yɛrɛ bɛ ka boli ka b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka u kunda Chad jamana yɛrɛ kan ko o réfugié minnu yɛrɛ nana olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ ka kɛ pression ba yɛrɛ de ye olu kan ka d'a kan olu yɛrɛ ka jamana yɛrɛ de jɔlen don ni ninnu ka fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ i n'a fɔ kɛnɛyako ta fanfɛ dumuniko kalanko soroko fo ka taa se fɛn wɛrɛw yɛrɛ fana ma o yɛrɛ de kosɔn Chad autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de victime ye nin ko in na k'olu tɛ ka nin kɛlɛ ninnu yɛrɛ dɛmɛ fewu ko au contraire k'olu yɛrɛ de bɛ ka conséquence yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ in yɛrɛ la sabula k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Sudan jamana réfugié minnu yɛrɛ bɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko kɛn bɛ ka kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de olu ka jamana kɔnɔna na sabula olu yɛrɛ de jɔlen don ni ninnu ka fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye. Chad autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ tɛ ka dɛmɛ Sudan jamana fintigilakaw yɛrɛ fɛ tuma tɛ force de soutien rapide maaw yɛrɛ ma lakanako ta fanfɛ yɛrɛ min yɛrɛ Chad jamana état major général des armées yɛrɛ ale yɛrɛ bɔra ni ka wale dɔ yɛrɛ dénoncé min yɛrɛ kɛra kabini décembre kalo tile 25 san 2025 a y'a
yira k'a fɔ ko wagati yɛrɛ la ko attaque dɔ yɛrɛ kɛra ni drone yɛrɛ k'a ɲɛsin olu ka camp militaire dɔ yɛrɛ ma min bɛ Tinné zone yɛrɛ la Wadifira dugu yɛrɛ la. Tchad chef d'état-major général y'a yira k'a fɔ ko attaque min yɛrɛ kɛra o décembre kalo tile 25 san 2025 ko attaque yɛrɛ kɛra ka sanga ni sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 2 wagati yɛrɛ wa ko attaque yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka olu ka jamana finitila ka maa 2 yɛrɛ bɔnɛ u ni na ale ni ka maa dɔw yɛrɛ fana jogi minnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun ye olu ka jamana finitigilakaw ye. O attaque ninnu yɛrɛ kɔfɛ Tchad autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'u ye attaque min yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin olu ka kan yɛrɛ ma k'o tɛ wale ɲuman ye o fana k'olu bɛ attaque kɛla ninnu yɛrɛ jalaki u ka o wale ninnu yɛrɛ la. Wa k'u ye attaque min yɛrɛ kɛ k'a bɛ i n'a fɔ u sera olu ka jamana yɛrɛ de ma an'u ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de fana ma. Wa u ye o attaque yɛrɛ fana condamné ni dimiba yɛrɛ de. Tchad autorité maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ni attaque ɲɔgɔn seginna ka kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na tuguni ko Tchad autorité maaw yɛrɛ fana bɛ wuli ni ka jaabi telima yɛrɛ fana kɛ o ko in na. Nka attaque min yɛrɛ kɛra Tchad jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni m'a préciser kan kelen min yɛrɛ kɔni ni attaque kɛ ka ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ ma sabula Sudan jamana kɔnɔna na yɔrɔ 2 yɛrɛ de bɛ kɛlɛ la minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Sudan jamana finitigilakaw ale ni force de soutien rapide yɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen sababu yɛrɛ de la. Tchad autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko ka sababu yɛrɛ kɛ Sudan jamana kɛlɛw attaque min yɛrɛ kɛra ka ɲɛsin olu ka kan ma fo ka taa se diplomatique ko kɛlɛ yɛrɛ fana ma. Ko yɛrɛ kosɔn olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛn'u ka frontière yɛrɛ datugu Sudan jamanaw yɛrɛ ɲɛ ka d'a kan olu yɛrɛ bolo o frontière datuguli ninnu yɛrɛ de bɛna kɛ sababu yɛrɛ walasa u ka se k'u ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lakana. Wa k'olu yɛrɛ fana bolo ko bɛna kɛ fɛɛrɛba yɛrɛ de ye walasa k'u ka jamana essayant-fɛnw bɛɛ lajɛlen fana bila lakana kɔnɔna na. Sénégal force de sécurité maaw yɛrɛ opération dɔ yɛrɛ kɛ Sénégal jamana sud essayant-fan yɛrɛ la ni o yɔrɔ yɛrɛ ka surun kosɛbɛ u ka jamana frontière yɛrɛ la. U y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ u ka se ka u tɛgɛ yɛrɛ da maa 4 yɛrɛ kan minnu yɛrɛ jamana wɛrɛ ka mɔgɔw yɛrɛ ni o maa 4 ninnu yɛrɛ ka baara yɛrɛ de kun ye sanubɔ yɛrɛ ye Sénégal jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ yamaruya fosi yɛrɛ ma d'u ma. Wa k'u ye maa 4 ninnu yɛrɛ minɛ wagati min yɛrɛ la k'u sera ka u tɛgɛ yɛrɛ fana da wariba dɔ yɛrɛ kan ni o tun bɛ maa 4 ninnu yɛrɛ bolo n'u tun bɛ fɛ ka o wari yɛrɛ de kɛ ka u yɛrɛ lakila ka bɔ finitigilaka ninnu yɛrɛ bolo. Sénégal finitigilaka ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka sababu yɛrɛ kɛ kunnafoniya jɛlen dɔw yɛrɛ olu sɔrɔli yɛrɛ kɔfɛ ko kunnafoniya ninnu yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ olu yɛrɛ ka se k'a dɔn ko jamana wɛrɛ yɛrɛ ka maaw bɛ ka na sanubɔ yɛrɛ la olu ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ka jamana yɛrɛ ma yamaruya fosi yɛrɛ d'u ma. Wa u tun bɛ ka nin sanubɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ Sata dugu yɛrɛ de kɔnɔna na. Ni opération yɛrɛ kɛra Sénégal jamana finitigilaka minnu yɛrɛ bɛ u ka jamana dancɛw yɛrɛ secteurs la. Ni opération ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra Sénégal jamana finitigilaka minnu yɛrɛ bɛ Musala frontière secteur yɛrɛ la minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gemeje base yɛrɛ la. U y'a yira k'a fɔ k'u ye opération de ratissage yɛrɛ de kɛ min b'a yira k'a fɔ k'u ye sanubɔ yɔrɔ ninnu yɛrɛ f'u ye kosɛbɛ walasa u bɛ se ka u tɛgɛ yɛrɛ da ni maa ninnu yɛrɛ kan. Sénégal finitigilaka ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu bɔlen a kalama ko jamana wɛrɛ ka maa dɔw yɛrɛ bɛ ka na sanubɔ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa o sanubɔla ninnu yɛrɛ kana se ka bɔ olu ka fɛɛrɛw yɛrɛ kalama k'olu yɛrɛ kilomɛtiri 5 yɛrɛ de boli u sen na kungofinw yɛrɛ kɔnɔna na kungo minnu yɛrɛ kɔnɔna ka gɛlɛn kosɛbɛ. Wa u y'a yira k'a fɔ k'u ye nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka taa bali sanubɔla ninnu yɛrɛ kan u bɛ se ka u tɛgɛ da u kan teliya yɛrɛ kɔnɔna na. U y'a yira k'a fɔ ko zone yɛrɛ kɔnɔna na ko réseau baw de b'a kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ ye sanubɔ yɛrɛ k'a sɔrɔ yamaruya fosi yɛrɛ ma d'u ma. O fana k'a caman yɛrɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ye. Maa 4 minnu yɛrɛ minɛna nin ko in yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko maa 2 yɛrɛ kun b'a la k'olu yɛrɛ kun ye Chine jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de ni olu tɔgɔ de ye ko Liang Dewe ni ale yɛrɛ ye sanubɔla yɛrɛ ye n'a sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛnnen bɛ Kɛɲɛba an ka Mali jamana kɔnɔna na. A filanan yɛrɛ fana ale fana tɔgɔ de ye ko Liang Wei ni ale yɛrɛ fana ye sanubɔla ye. Maa 2 tɔ minnu yɛrɛ fana kun bɛ nin ko in yɛrɛ la k'olu yɛrɛ fana ye Mali jamana kɔnɔdenw de ni olu tɔgɔ de ye ko Ablaye So ni ale yɛrɛ ye commerçant ye an ka Mali jamana kɔnɔna na n'a sisan yɛrɛ bɛ taa san 53 la. A filanan yɛrɛ bɛ tali kɛ Mohamed Tambura yɛrɛ kan ni ale yɛrɛ ye sisan bɛ taa san 28 yɛrɛ de la ni ale yɛrɛ fana ye commerçant yɛrɛ ye. U y'a yira k'a fɔ ko complice wɛrɛw yɛrɛ fana kun bɛ nin maa 4 yɛrɛ la nin ko in yɛrɛ la ko nka ko wagati min yɛrɛ la olu bɛna k'olu yɛrɛ sera ka boli ka bɔ sanubɔyɔrɔ ninnu yɛrɛ la ni ka u kun da Mali jamana yɛrɛ kan. Sénégal finitigilaka ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka enquête dɔw yɛrɛ senfɛ k'u y'a ye k'a fɔ ko commanditaire dɔ yɛrɛ kun y'a laɲini k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka nin maa 4 ninnu yɛrɛ bila minnu yɛrɛ minɛlen kun bɛ finitigilaka ninnu yɛrɛ bolo. Wa o commanditaire yɛrɛ fana ko a bɛ Mali jamana yɛrɛ de kɔnɔna na k'a ye intermédiaire 2 yɛrɛ de bila ka taa Sénégal jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa kuma yɛrɛ kɛ nin ko in yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka nin maa 4 ninnu yɛrɛ bila. Wa k'a ye intermédiaire minnu yɛrɛ fana bila ka taga k'a kun ye wari dɔ yɛrɛ di olu yɛrɛ ma walasa u bɛ se k'o di Sénégal finitigilaka ninnu yɛrɛ ma u bɛ se k'u ka jamana kɔnɔdenw
ale ninnu yɛrɛ bila wari min yɛrɛ kun dira intermédiaire fila ninnu yɛrɛ ma ko bɛ taga fo CFA wari miliyɔn 70 yɛrɛ de la. Senegal jamana finitigi-lakaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni m'a fɔ k'olu tɛna kumaɲɔgɔnya kɛ nin ko in yɛrɛ la. U sɔnna yɛrɛ k'a fɔ ko intermédiaire fila ninnu yɛrɛ kana olu ka jamana kɔnɔna na walasa u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ ko wagati min yɛrɛ la intermédiaire fila ninnu yɛrɛ nana k'u ye nin maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana minɛ k'a fara maa 4 tɔ ninnu yɛrɛ kan wa CFA wari miliyɔn 70 min yɛrɛ fana kun bɛ u bolo u ka autorité maaw yɛrɛ fana ye o minɛ wa u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ maa 4 ninnu yɛrɛ minɛ wagati min yɛrɛ fana la k'u sera ka u tɛgɛ da pelleteuse yɛrɛ fana kan ni o yɛrɛ de bɛ kɛ ka dingɛ yɛrɛ siɲɛ walasa u bɛ se ka sanu yɛrɛ bɔ cogo min yɛrɛ la k'u ye maa minnu yɛrɛ fana minɛ nin ko in yɛrɛ la k'u y'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila ka taa u ka jamana tribunal maaw yɛrɛ yɔrɔ walasa olu yɛrɛ bɛ se ka taa ninnu ka kiiri tigɛ kow yɛrɛ bolo da. Senegal autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu ka nin ko in bɛɛ lajɛlen laɲini yɛrɛ dɛ walasa u bɛ se ka dankari sanu bɔkojugu yɛrɛ la u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale ni réseau minnu yɛrɛ fana bɛ bɔ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na ni kana sanu bɔ olu ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ yamaruya fosi ma d'u ma. Février kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 Britannique policiw yɛrɛ bɔra n'i ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ ye Peter Mandelson yɛrɛ minɛ ka d'a kan u kɛn bɛ ka Peter Mandelson yɛrɛ kɛ sigasigalamaa yɛrɛ k'a fɔ ko wagati min yɛrɛ la a kun bɛ fanga yɛrɛ la olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko wagati yɛrɛ la k'a kun bɛ k'a ka fanga yɛrɛ de utiliser ka walejugu yɛrɛ kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa k'u sigane yɛrɛ fana b'a la k'a fɔ ko waati min yɛrɛ fana la k'a kun bɛ fanga yɛrɛ fana la k'a kun bɛ ka ko dɔw yɛrɛ fana kɛ minnu yɛrɛ interdilen don. Britannique policiw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u ye cɛ min yɛrɛ minɛ ni o ye Peter Mandelson yɛrɛ k'a sisan yɛrɛ bɛ taa san 72 yɛrɛ la wa fana kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u y'a bila ka taga Londres commissariat de police dɔ la walasa olu yɛrɛ bɛ se ka taa interroger ni kuma ninnu yɛrɛ la. Peter Mandelson ale bɛ minɛ wagati min yɛrɛ la k'o y'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min ye États-Unis jamana ministère de la justice maaw yɛrɛ olu kun ye document dɔw yɛrɛ cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan document minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Jeffrey Epstein ale ka affaire ko yɛrɛ la o document nin yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ email dɔw yɛrɛ b'a kɔnɔna na email min yɛrɛ la ni kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kun bɛ Peter Mandelson ale ni Jeffrey Epstein yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wale min b'a yira k'a fɔ ko lien ba yɛrɛ kun bɛ ni maa fila yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wale min b'a yira k'a fɔ ko relation ba dɔ yɛrɛ de kun bɛ Mandelson ale ni Epstein yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ maa si yɛrɛ kun t'o kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin wale bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra waati min yɛrɛ la k'o y'a sɔrɔ Mandelson yɛrɛ kun ye minisiri yɛrɛ de ye Britannique gouvernement yɛrɛ la. Britannique policiw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu wulila n'i ka enquête yɛrɛ kɛ nin ko in yɛrɛ la ka d'a kan k'u sigasigɛnɛ yɛrɛ de bɛ Mandelson na ko a bɛ sɔrɔ a y'u ka jamana kunnafoniya nafamaba dɔw yɛrɛ kɔni di Epstein yɛrɛ ma ko walima ko Mandelson yɛrɛ ye a ka taasira yɛrɛ de yira walasa a bɛ se ka dɛmɛ yɛrɛ don k'a ɲɛsin Epstein yɛrɛ ma walima k'a y'u ka donni nafamaba dɔw yɛrɛ fana di Jeffrey Epstein yɛrɛ ma ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati min yɛrɛ la État ka secrétaire de commerce yɛrɛ de kun don kabini san 2000 wagati yɛrɛ la Britannique autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ ka Mandelson jalaki ko min yɛrɛ kɔnɔna la k'a bɛ i n'a fɔ a ye olu ka ko nafamaba dɔw yɛrɛ de ta ni ka di Epstein yɛrɛ ma k'o ta yira k'a fɔ ko Mandelson yɛrɛ ka baara yɛrɛ fana kun ye Jeffrey Epstein yɛrɛ ka baara ye ni o de ye ka binkani walew yɛrɛ ta ni k'a ɲɛsin denmisɛnnin fitininw yɛrɛ ma ka d'a kan Jeffrey Epstein ale yɛrɛ kun condamné don États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu yɛrɛ kɛ a ka binkani walew yɛrɛ k'a ɲɛsin denmisɛnnin fitininw yɛrɛ ma sabula a kun b'a ta a ka waritigiya yɛrɛ de fɛ ni ka nin walejugu yɛrɛ kɛ wa fana a yirala k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ fana kun bɛ Jeffrey Epstein ale ka nin affaire ko yɛrɛ la sabula caman yɛrɛ kɔni kun mako bɛ Jeffrey Epstein yɛrɛ bolola wari yɛrɛ la walima a ka koba dɔw yɛrɛ kɔni ye olu ye o de kosɔn caman yɛrɛ tugura a nɔfɛ. Britannique autorité y'a yira k'a fɔ ko sani olu yɛrɛ ka Mandelson yɛrɛ minɛ k'o y'a sɔrɔ san 2024 wagati yɛrɛ la ko Mandelson ale kun kɛra Royaume-Uni maaw ka ambassadeur min yɛrɛ sigilen bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko waati min yɛrɛ la k'a yirala k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Mandelson ni Epstein yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko wagati yɛrɛ la o ko in yɛrɛ kɛra kuma camanba yɛrɛ de ye bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan u y'a yira k'a fɔ ko k'a sababu yɛrɛ kɛ a ka o lien min yɛrɛ kun bɛ ani Epstein yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka jamana autorité maaw yɛrɛ ye Mandelson yɛrɛ bɔ a ka poste yɛrɛ la ni o de kun ye Britannique ambassadeur yɛrɛ ye États-Unis jamana kɔnɔ nin m'a yira k'a fɔ ko kabini wagati yɛrɛ la ko Britannique autorité maaw yɛrɛ kun b'a dɔn k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya dɔ yɛrɛ kun bɛ Mandelson ni Epstein yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko wagati yɛrɛ maa si yɛrɛ kun ma bɔ ni ka a yira k'a fɔ ko Mandelson yɛrɛ ye sigasiganama yɛrɛ ko nka waati min yɛrɛ la États-Unis justice maaw yɛrɛ ye document yɛrɛ cari o waati yɛrɛ de la u y'a ye k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya caman yɛrɛ de tɛmɛna Epstein ale ni Mandelson ni ɲɔgɔn cɛ
O de kosɔn u ka jamana autorité maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko sigasigalaman yɛrɛ don k'a ka kan u k'ale enquêter. U ka autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'u ye Mandelson yɛrɛ minɛ ni ka taa n'a ye polisi yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa enquête yɛrɛ kɛ ale ka kow la. Wa u y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ fana la ko enquête ba dɔw yɛrɛ bɛna kɛ Mandelson ka kow yɛrɛ la walasa u bɛ se ka bɔ ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tiɲɛ kalama. Ko n'a yirala k'a fɔ k'u bɛ ka sigasigana min yɛrɛ ka Mandelson na k'olu yɛrɛ ye tiɲɛ k'a ka ko yɛrɛ bɛ sɔn ka juguya kosɛbɛ. Min ye Britannique polisiw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ ka vérifier kosɛbɛ n'a sɔrɔ ni Peter Mandelson kun bɛ poste min yɛrɛ la olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna n'a sɔrɔ ni a ka o poste ninnu yɛrɛ labaara ka ɲɛ walima ni a kan ka droit minnu yɛrɛ fana respecter n'a sɔrɔ ni a ma olu yɛrɛ fana respecter. U y'a yira k'a fɔ ko n'u ka polisi maaw yɛrɛ ye daliluya camanba yɛrɛ sɔrɔ ko bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ko bɛ ka sigasigana min yɛrɛ kɛ Mandelson yɛrɛ ka ko sigasigana ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye tiɲɛ ye wa fana k'a bɛ se ka minɛni k'a datugu. O kɔfɛ k'a ka affaire yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka taga Royaume-Uni maaw yɛrɛ ka juge yɛrɛ yɔrɔ walasa olu yɛrɛ ka décider n'a sɔrɔ ni Mandelson Peter yɛrɛ ye coupable yɛrɛ de walima ni coupable yɛrɛ tɛ. Ne de bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kibaru kan m'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.